Wallahi funteni man kan gɛlɛya b'an kan awɔ courant tɛ sɔrɔ abada an yɛrɛ filɛ an bɛ panneau de sanfɛ bi sinon ni panneau tɛ émission tɛ se ka kɛ an bɛ taa so parce que courant nana 14h k'a tigɛ 19h30 kana 14h fɔ 19h30 a tigɛ Korofinakaw yɛrɛ dɔ sɔrɔ a la o donc panneau ye temps sɔrɔ ka tile dɔw ta o kɛra ka temps sɔrɔ ka charger ayiwa sinon a tun bɛ gɛlɛya dɛ o tiɲɛ mun ye Guinée wala fɔ sa mun ye u ka comité de normalisation kosɛbɛ kɛ yan'a ka taga a tun y'u ka CHAN awɔ l'équipe nationale des locaux kosɛbɛ kɛ o entraîneur tun y'o sigi u tun ye mɔgɔ min sigi sa o ye Milo FC Kankan awɔ entraîneur n'o ye Mamadou Ba Sila kosɛbɛ n'o b'a fɔ ma gaucher ayiwa mais fédération nalen mun ye Aboubacar Dina Sampil kosɛbɛ ale kɛlen ka fédération sɔrɔ cɛni yɛrɛ ma baara kɛ fɔlɔ équipe nationale kunna koyi ayi a filɛ ka bɔ a place la nin nin ye mɔgɔ ko de ye a fana nana n'a ka mɔgɔ n'o ye Sulemani Kamara n'o b'a fɔ ma Abedi a ti ɲɛ o bolo ale ye Sangare di entraîneur ye a ti ɲɛ a bolo a bɛ mɔgɔ min na a dɛmɛ baara la o ye Seku Suma ayiwa o entraîneur assistant Orea kosɛbɛ CHAN yɛrɛ a baara bɛ daminɛ waati jumɛn a baaraw bɛ daminɛ a tɛ mɛn Bura Mali yɛrɛ fana ta an bɛna dossier ta dɔɔni ka sɔrɔ kɛ a fana b'a fɛ ka ɲagami dɔɔni Djibril Dramé tɛ yan Djibril Dramé tun nommé ka kɛ entraîneur ye Bura araba tɛmɛnen conseil ministre kɛnɛ kan o ye Djibril nommé ka kɛ conseil technique au ministère de la jeunesse et des sports a na se ka kɛ entraîner bon an b'a lajɛ n bɛ tila ka ɲɛɲini ni texte bɛ mun fɔ a kan ani ka kɛra Djibril yɛrɛ fana na est-ce que a ka temps bɛna permettre wa min gɛrɛ yɛrɛ fana na d'accord mun ye Ligue des champions o don na mun ye Bayern